Manden cɛ ani manden muso muru ni karamɔgɔ somaw ni donso aw minnu bɛ manden kɔnɔ ani aw minnu bɛ manden kɔ kan kuma tile kana balaba sidan den toro yirijugu feere tɛnɛn den toro yirijugu la dɔ cani bilen ka borongo bilen fara biriki a dankisɛ dan kumakisɛ kumaba den k'aw bɛɛ lajɛlen fo mura banna donc an tɛna bi kumaw tɛna janya an bɛna kuma jumɛn kan o de ye faransi président Emmanuel Macron a taara a b'a ka farafina yalaw la a ye kuma dɔw fɔ Emmanuel Macron a ko Mali politicien k'olu de ye Mali ci ya ko Mali politicien de ye Mali ci donc Emmanuel Macron a y'o mun fɔ alhamdulilayi rabbil alamina donc n'o sugu kɛra mɔgɔ tɛ bɔ ka girin ka kuma i b'i ja sigi ka jate minɛ fɔlɔ Emmanuel Macron kelen k'a fɔ ko politiciens ye Mali ci politicien jumɛn bɔra ka kuma politicien jumɛn sɛbɛnni kɛ i n'a fɔ politicien sɛbɛnnikɛla ninnu olu olu bɛ sɛbɛnni na olu bɛ sɛbɛnni mun kɛ olu kɛlen ko médecine écoledenw donc u si ma kuma Musa Mara e de ɲɔgɔn sɛbɛnnikɛla tɛ ka publier Emmanuel Macron kumana i ma kuma y a pas de problème politicien tɔw aw si ma kuma mais anw ko k'aw ye jamana ci aw ko anw bɛ k'aw nɛni anw ko k'aw ye nkalontigɛlaw ye aw ko k'anw bɛ k'aw nɛni anw ko k'aw ye kalabanciw ye aw ko k'anw bɛ k'aw nɛni anw ko politiciens man ɲi aw wulila o bu n'o bɛɛ la bon Macron bɔra k'a fɔ faransikaw ka bajuke den ne y'a fɔ aw ɲɛna tubabu ni mɔgɔ tɛ ja tubabu y'a fɔ bɛɛ ɲɛna olu b'u ka nafa de nɔfɛ u ni mɔgɔ tɛ ja teriya t'u ni mɔgɔ si cɛ olu b'u ka nafa de nɔfɛ donc sisan Emmanuel Macron faransikaw ka bajuke den o bɔra k'a fɔ aw ma donc o ta tɛ baasi ye parce que o y'aw fa ye politiciens Macron bɔra k'aw ka suɲɛni fɔ Macron bɔra k'aw ka kalabanciya fɔ Macron bɔra k'aw ka nantankuloya fɔ Macron bɔra k'aw ka jamana ci fɔ Macron bɔra k'aw ka faso janfa fɔ Macron bɔra k'aw ka baso janfa fɔ aw si ma kuma aw ma sɛbɛnni kɛ aw ma video kɛ aw ma plainte kɛ Macron kan parce que o ye tubabu o y'aw fa ye o y'aw ba ye o ye faransi président ye o y'aw fa ye o y'aw ba ye o ye nanzaraw ka président ye o y'aw fa ye o y'aw ba ye o ta tɛ baasi ye anw de ta ye baasi ye Macron tɛ se ka mɔgɔ si bonya denmisɛnnin jugaliko fɔlɔ mana k'a ba fila ye o tɛ mɔgɔ si bonya parce que a bɛ k'o ɲɛna ko musokɔrɔba bɛɛ y'a sunkuru de bajuke den faransikaw ka bajuke den ne y'o de fɔ aw ɲɛna k'a to école la depuis a bɛ première la i y'a faamuya wa minnu bɛ ka cours di première écoledenw ma hali aw yɛrɛ ka dugu la aw denw ma bɛɛ b'a dɔn o y'u tantiw de i y'a faamuya madamu ni u ka minnu bɛ yen muso minnu bɛ yen n'u bɛ cours di denmisɛnninw ma première la denmisɛnninw tantiw de don donc ni mɔgɔ min jugaliko fɔlɔ kɛra tanti ye i tanti y'i ba de koyi donc Macron jugaliko fɔlɔ o kɛra Macron ba de n'o y'a ba fila ye donc ba fila jugala o tɛ mɔgɔ si bonya faransikaw ka nin bajuke den o tɛ mɔgɔ si ba bonya faransikaw ka nin bajuke den o tɛ mɔgɔ si fa bonya faransikaw ka nin bajuke den o fitinin ni ɲɔgɔn bila koro o de bɛ a sigi k'aw manipuler ni ɲɔgɔn bila koro o de bɛ taa pɔwama dɔ po ka taa fɔ ko président ka na ni de b'a sigi ka mɔgɔw fa wele ni de b'a sigi ka mɔgɔw ba wele ni de b'a sigi ka mɔgɔw ka jamanakuntigi wele ni de b'a sigi ka jamanakuntigi wele a fa filanw a fa kɔrɔba filanw n'a mɔkɛ filanw k'olu ka na ko ka n'u ka position fɔ u b'ale ko la u t'a ko la k'u ka na ko k'u yɛrɛ k'u ka n'u ka position éclaircir olu fana bɛ bɔ ka jamana wari ta k'o kɛ ka jamana wari ta k'o don avion carburant ni u ka mɔgɔw la ka taa nin bajuke den lamɛn ka taa nin bilakoro lamɛn ka taa nin fara saba lamɛn ka taa nin fabonyabali den lamɛn ka taa nin babonyabali den lamɛn ka taa nin musokɔrɔba jukɛla in lamɛn ka taa nin musokɔrɔba sunkuruntigɛla in lamɛn k'o ye Macron ye k'o ye faransi président ye a dɔ nana a fila nana o y'a fɔ a ye k'a yɛrɛ ka na a ka position éclaircir ni Asimi Goïta tun ma bange k'a kɛ maliden dusukasi tun b'anw faga ni Asimi Goïta tun ma bange k'a kɛ maliden ye sɔnja tun b'anw faga ni Asimi Goïta ni 5 colonels n'olu tun ma na anw kun ta tiɲɛna n'olu tun ma na anw kun siri tigɛra n'olu tun ma na bɔkun kun tɛ ye anw na n'olu tun ma na nakun kun tɛ ye anw na n'olu tun ma na anw kun bɛ to an n'an ka dusu anw ta kun bɛ kɛ bugurujɛ les 5 colonels bravo Macron bɔra sisan k'aw dɔgɔya politicien cɛkɔrɔbaw Macron ko k'aw ye nafikidenw de politicien cɛkɔrɔbaw Macron ko k'aw ye jamanaciladenw de politicien cɛkɔrɔbaw Macron ko k'aw ɲɔgɔn namimaden tɛ politicien cɛkɔrɔbaw Macron ko k'aw da de k'olu de ye aw bila ka jamana ci ko ni mun y'a ba de u ka bɔ ka kuma u b'o ka prévu bɔ ayi ni mun y'a ba de u ka bɔ ka kuma bila kuru fara saba
o de bɔra k'aw bɛɛ dɔgɔya ni Choguel de tun ye nin fɔ sisan b'a sɔrɔ a ye Dunun ni Bala ta ni Choguel de tun ye nin fɔ sisan b'a sɔrɔ a ye Takama wele ni Choguel de tun bɔra k'a fɔ k'aw ye jamanacila ye sisan b'a sɔrɔ i y'a fɔ a ye Tɛndoro wele ni Choguel de tun bɔra ka nin fɔ sisan b'a sɔrɔ a ye Maraka Dununfɔla wele ni Choguel de tun bɔra ka nin fɔ sisan b'a sɔrɔ a ye Kadɔ Dununfɔla wele ni Choguel de bɔra ka nin fɔ sisan b'a sɔrɔ a y'a ka artiste jeli jalendenw aw ka jeli musokɔrɔba juguden ninnu sisan b'a sɔrɔ i y'a fɔ aw ka journaliste tere juguden ninnu sisan b'a sɔrɔ la i y'a faamu a y'olu labɔ ka kuma aw ka sariyatigi nafikidenw sisan b'a sɔrɔ aw taara plainte kɛ ou bien sisan b'a sɔrɔ aw taara conférence dɔ kɛ k'u bɔra k'aw dɔgɔya Macron bɔra k'aw fɔ k'aw ye fugaru de Françaisikaw ka bajukɛ di a bɔra k'a fɔ donc tubabuw de ten teri tɛ tubabu la namima tɛ tubabu la teri tɛ tubabu la jɛɲɔgɔn tɛ tubabu la teri tɛ tubabu la tubabu tɛ hɔrɔn ye tubabu tɛ hɔrɔn jɛɲɔgɔn ye tubabu tɛ hɔrɔnya dɔn tubabu tɛ hɔrɔn tilenya dɔn tubabu ɲɔgɔn hɔrɔn kolonden fɛn min ye aw ka hɔrɔn kolondenya ye anw faso la o de ye tubabuw ka i y'a fɔ o de ye tubabuw ka tɛgɛ kɔrɔtanko ye diɲɛ kɔnɔ ala ye diɲɛ da bɛɛ n'i danbe don bɛɛ n'i fa taabolo don bɛɛ n'i ba taabolo don bɛɛ n'i ka jamana don bɛɛ n'i siya don donc n'i tigɛra i fa siya la i bɛ da dɔ fa siya la n'i banna i fa taabolo ye i bɛ da dɔ fa taabolo la n'i tigɛra i ba taabolo la i bɛ da dɔ ba taabolo la i y'a fɔ anw ye malidenw ye mɔgɔ fa taabolo ma y'an fa taabolo ye mɔgɔ ba taabolo ma y'an ba taabolo ye mɔgɔ ka jamana ma ɲi an ta ye an mago tɛ mɔgɔ ka kuma na an mago b'an faso n'an ka jamana n'an kɛwale de la diɲɛ y'o de ye a y'o faamuya wa diɲɛ y'o de ye quoi donc alhamdulilayi arabili alamina kɔrɔtɔ ala ma a bɛ na ni guwajɔ ye sinon ni tile binna suma ba wolola n'i y'i muso bugɔ k'a tɛ ka den wolo n'a ye filanin wolo i b'a ye k'a to yen n'i ye wulukɛ ladege a ka woci la n'a sera wulukɛ bokɛ yɔrɔ ma ni dɔwɛrɛ m'aw bɔ ɲɔgɔn na a ka woro yɛrɛ yɛrɛ o b'i n'a bɔ ɲɔgɔn na mɔgɔ tɛ muso kɔnɔma bagabaga ni wulukala ye aw ko mun sisan aw k'aw banna aw fa kama aw ka bɔ a ka kuma aw ko mun alhamdulilayi arabili alamina kolonɛliw nana Choguel n'a ka gouvernement nana an ye mun de ɲini u fɛ jamana in kɛlɛ bɛ se ka ban cogo min an ye mun de ɲini u fɛ Mopti Tombouctou Gao Kidal olu bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min fantanw bɛ se ka t'u ka baara la cogo min mɔnikɛlaw bɛ se ka taa mɔni na cogo min sɛnɛkɛlaw bɛ se ka taa sɛnɛ na cogo min dɔgɔjɔlaw bɛ se k'u ka dɔgɔ jɔ cogo min anw y'o de ɲini u fɛ aw sigilen bɛ Bamakɔ kulejaladen na kurun kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ ŋaniya ye kelen ye n bɛ jigin baji camancɛ la o ni tɔw ŋaniya tɛ kelen ye tɔw ta ye ba tigɛ ko ɲuman ye ale ta ye camancɛ sɔrɔ ko ɲuman ye est ce que o ye kelen mɔgɔ b'i kɔkili to bama da ka kɔmɔ wa wulufagayɔrɔ kuma jugu tɛ n bolo b'a da kɔnɔ ye wulufagayɔrɔ kuma jugu to ye kamalenkɔrɔ n'i ye juru siri i kɔkili la k'i fili ka jigin ka bɔ yiri la n'a ko go n'i ma sa i n'i si dama dɔn n'i bɛ fɛ k'i si dama dɔn n'i ye juru bila i kɔkili la k'i fili ka jigin i n'i si dama dɔn ni sɛnɛkɛ kuma sera n'i ye fiɲɛ da ni ɲɔtigɛ sera i bɛ funufunu de tigɛ fiɲɛ min ye kolon ta o tɛ kolonkalan to ye kolonkalan min gɔlɔnen bɔra Dunbiya fɛ yen n'i k'i b'o tile Asimu fɛ o kolonkalan bɛ kari aw ko cogo di Mali politisiyɛnw aw ko cogo di an y'a ɲɛfɔ an ɲɛna ni mɔgɔ wɛrɛ de tun ye nin fɔ sisan tun b'a sɔrɔ aw taara 400 di denmisɛnninw ma k'u fara ɲɔgɔn kan k'u labɔ ko aw dɔgɔyara mais aw dɔgɔyara dɔ de fɛ a ye mun fa kusaya n'aw fa ye aw dɔgɔyara dɔ de fɛ a ye mun ba kusaya n'aw ba ye aw dɔgɔyara dɔ de fɛ a ye mun kɛ aw ka ɲɛmɔgɔ ye Emmanuel Macron n'an bɛ Bamakɔ an tɛ nin bila ka taa an tɛ nin bila ka te wuli ka d'a ma n'an bɛ Bamakɔ an t'an to danbɔ la k'a fɔ nin ka te wuli n'an bɛ Bamakɔ an tɛ 150 hali an t'a tɔgɔ sɛbɛn a bɛ te ni wuli ka d'an ma ka sɔrɔ ka bigi ni kaye d'a ma a bɛ nɔtiw sɛbɛn Macron n'an bɛ Bamakɔ an bɛ nin bila a b'an ka nɔti sɛbɛn an ka 151 bɔ n'an bɛ Bamakɔ an bɛ to Belɔti bɔ la i y'o faamuya wa ka nin ci a ka taa an ka caravane san ka na n'an bɛ Bamakɔ an n'aw fa n'aw ba cɛ an bɛ nin ci f'an b'an daji tu k'i boli ka taa yan'a ka ja n'a jara ka sɔrɔ i mana i bɛ sa o bilakoro de bɛna sigi ka manamanakan fɔ anw ɲɛna bɛɛ ka k'i fa ye bɛɛ ka k'i ba ye ni Dunukɔrɔnin ko kukuru ko n'a bolila ka bɔ Fɔlɔwo fɛ a fa bɛ deli ka bɔ Fɔlɔwo fɛ ni misibakɔrɔ ko nboyo ni nbere ko nboyo wɛrɛ kɔnɔ ni nbere wɛrɛ y'a daminɛ n'i y'a ye wɛrɛ fara ka taa a fa bɛ deli ka wɛrɛ fara bɛɛ ka k'i fa ye bɛɛ ka k'i ba ye anw kɛra anw fa ye anw kɛra an ba ye Maliko la denmisɛnninw ni barika b'aw na n'a t'aw na aw yɛrɛ b'a dɔn n'anw bɛ tiɲɛ fɔ n'an tɛ tiɲɛ fɔ aw b'a dɔn ni hɔrɔnya ko min bɛ fɔ ni tiɲɛ don ni tiɲɛ tɛ aw bɛɛ ɲɛ b'anw ka perewu la tiɲɛ ye kelen dɔrɔn de cɛfarin si
n'a bɛ Mali kɔnɔ n'a tɛ Mali kɔnɔ an kɔni y'an ta kɛ k'a yira aw la Bilakoro fara 3 bɛna i sigi ka cɛkɔrɔbaw ɲɛgɛn Bilakoro fara 3 bɛna i sigi ka jamana ci Musa Traoré tubabu y'a janfa Musa Traoré ye faso janfa k'a di tubabu ma tubabu ye Musa Traoré janfa quelle preuve Musa Traoré ninnu u sɔrɔdasi kɛ damadɔ Mali u ye kalan kɛ burusu de dir'u ma Mali ka burusu fantanw ka burusu ka d'u ma k'u ka taa kalan kɛ Faransi Musa Traoré ninnu u tun ka taa kalan na Faransi 7 ans san 7 u tun ka kan k'o de kɛ u taara kalan na kalo 3 kalo 4 kalo 5 kalo 6 u seginna ka na u nana coup d'état kɛ k'e ka taa faso ka wari ka ta ka d'e ma k'i ka taa san 7 kalan kɛ e ka na kalo 7 san 7 kalan hali n'o kɛra formation rapide ye Ala kana to i ka sunɔgɔ hali n'i bɛ sunɔgɔ la cours ka d'i ma san 7 i tɛ se ka segin kalo 7 e ka segin ka na o la kalo 7 e ka na coup d'état kɛ jɔn na e ka na coup d'état kɛ i y'a faamuya wa dabaden na kaba den ka na coup d'état kɛ dabaden na o nana ka coup d'état kɛ kun foyi ma ye coup d'état la o nana ka coup d'état kɛ kun foyi t'a la o nana ka coup d'état kɛ sans explication o nana ka coup d'état kɛ i y'a fɔ ko Modibo kun jamanen don mɔgɔ bɛ coup d'état kɛ mɔgɔ la k'i jamanen don Poutine mɔgɔ jamanen don ka Poutine bɔ mɔgɔ jamanen don ka Kore président bɔ mɔgɔ jamanen don ka Assimi bɔ mɔgɔ jamanen don mɔgɔ bɛ kɛ président ɲuman ye k'i tɛ jama ka na baga ma dɔrɔn ka coup d'état kɛ parce que Faransi y'o pomper ka na i y'a faamuya wa u nana ka fɛn bɛɛ di u ma ka fɛn bɛɛ bila a ka bolo kan i y'a faamuya wa donc sisan nɔ u mago nana bɔ o la parce que u commencera ka sɔmi k'a bɛ ban o la Musa Traoré y'a ka ministre bɛɛ k'u bɛɛ kɛ avion kɔnɔ Musa Traoré n'a ka ministre u taara Chine i y'o faamuya wa a n'a ka entrepreneur u taara Chine a n'a ka commerçant u taara Chine a n'a ka ministre i y'a faamu ministre k'u bɛ taa Chine ko ka taa lajɛ ka baara ɲɔgɔnya don Mali ni Chine cɛ i y'a faamuya wa Musa Traoré nana ka bɔ o chinois dugu la yɔrɔ min na dɔrɔn coup d'état kɛra Musa Traoré la jɔn ye coup d'état kɛ Musa Traoré la Amadou Toumani Touré mun y'a to o fana ye coup d'état kɛ jɔn y'o bila ka coup d'état kɛ Faransi parce que o y'a sɔrɔ Amadou Toumani Touré i y'o faamuya wa Musa Traoré kun ye Amadou Toumani Touré de labɛn mais Modibo Keïta fana i y'a faamuya wa o fana kuma man ɲi quoi Amadou Toumani Touré Faransi ye o fana bila ka coup d'état kɛ Musa Traoré la o fana nana k'a ka coup d'état kɛ i y'o faamuya wa o kɛlen kɔ ka coup d'état kɛ parce que ale kɛra président fɔlɔ ye o y'a sɔrɔ coup d'état ka ca ka se ka coup d'état kɛ ka élection labɛn ka taa ka sɔrɔ mankan ma bɔ ale kɛra leçon ye Afrique kɔnɔ ale kɛra leçon ye farafinna kɔnɔ ale kɛra leçon ye tubabuw fɛ yen mondialement donc ale bɔra o la tubabuw ye wariba d'a ma k'a ka taa sɛgɛlɛn furakɛ la yann'a ka t'o la o ko mɔku Afrique sɔrɔdasiw faralen ɲɔgɔn kan u bɛ na force kura jumɛn de créer Afrique kɔnɔ mun ma deli ka créer Afrique président Afrique sɔrɔdasiw u farala ɲɔgɔn kan ka tɔn dɔ sigi Afrique sɔrɔdasi bɛɛ b'a la o tɔn de tun tɔgɔ ko Okomoku o Okomoku o commandant tun kɛra ATT ye ka taa Libéria ka bɔ Libéria i y'a fɔ ka taa ka bɔ Libéria ka taa Sierra Leone ka bɔ Sierra Leone ka taa Congo k'o kɛlɛw kɛ k'o ban ale nana tuguni a ye coup d'état ale kelen ka fanga bila coup d'état kɔnɔ u ye wariba d'a ma ale ni Libéria président k'u ka sɛgɛlɛn furakɛ k'u ka sɛgɛlɛn kɛlɛ k'a ban tumuni min bɛ don jeli la u y'o ban o wari combien milliards o mun b'a bolo tubabuw ko an ye nin d'e ma i y'a fɔ sɛgɛlɛn furakɛ in o tun ye pour que ka mɔgɔw kana dɔn k'o de wari dir'i ma i ka campagne kɛ o kɔfɛ sisan ATT ye mun kɛ o wari dira Lɔbɔ ma Lɔbɔ ye mouvement dɔ créer mouvement mun n'a bɛ f'o ma ko citoyen i m'a dɔn ko mouvement citoyen o créera jama nana dɛmɛw daminɛna donc o bɛɛ tun y'a sɔrɔ a bɛ dɔn mun bɛna kɛ ATT y'i to Sénégal maintenant sa mouvement citoyen candidat libre la ka taa élection na o gagnera a bɛɛ ye tubabuw ka nali o Amadou Toumani Touré tubabuw y'o lana o y'a sɔrɔ o ka dɛmɛ fanba bɛ kɔ Kadafi fɛ yen tubabuw nana ka na Kadafi kɛlɛ ale banna ka far'u kan pour que ka Kadafi kɛlɛ donc sa tubabuw ye mun kɛ u ye ale fana u ye u bila k'ale fana minɛ i y'a faamu jɔnni bilala k'ale minɛ o politicien ninnu Umaru Mariko o politicien olu taara ka jama lawuli Amadou Toumani Touré kama o Amadou Toumani Touré ni jama wulil'o kama o y'a sɔrɔ Sanogo o dalen bɛ i y'a faamu Kulukoro i y'a faamu Sanogo ale de ye sɔrɔdasi denmisɛnninw former u dalen
dalen no ala u b'a dɔ Sanogo o tɛ galon tigɛ o tɛ kalabanci ye u ye Sanogo wele ko an kɔni ye fanga ta an t'a dɔn an b'a kɛ cogo min na an dalen no e de la sɔrɔdasi ninnu bɛɛ la an ka ɲɛmɔgɔw la i tina Sanogo nana o nana kɛ président ye o Sanogo o commencera ka ba tubabuw bolo Sanogo tun ye mun fɔ k'a ye kɛlɛkɛminɛn d'aw ma anw yɛrɛ bɛ kɛlɛ kɛ aw ka taa aw ka kɛlɛkɛminɛn d'an ma bi na o ko de ma kɛ tiɲɛ u ye politiciens lawuli Sanogo kama olu y'o guru n'o garaw kɛ o Sanogo ko la ka guru ni garaw kɛ o Sanogo ko la u nana ka na diyagoya élection dɔ labɛn ka bɔ a sigi mun bɛ se ka siɲɛ o papier mun bɛ se ka siɲɛ o bɔ a y'a siɲɛ mun tɛ se ka siɲɛ o bɔ a y'a siɲɛ papier mun kan ka kala bɔ a y'a kala mun man kan ka kala bɔ a y'a kala mun bɛ se ka di bɔ a ye dili mun kan ka di bɔ a y'o di mun man kan ka di bɔ a y'o di ko fo ni bɔ a t'a yɛrɛ d'u ma bɔ a banna o ma bɔ a bannen o ma o wulila bɔ a kama jɔnni wulila bɔ a kama a politicien jugu kelen ninnu u y'olu bila ka wuli bɔ a kama donc sisan u ka laɲini tun ye mun ye a b'u ɲɛna olu dɔ de bɛna fanga la donc sisan ala y'a kɛ kolonɛli cɛ 5 nangama ni dɔ dabiw kolonɛli cɛ 5 halaladenw kolonɛli cɛ 5 yɛrɛwolodenw kolonɛli cɛ 5 jamana kunkɔrɔtadenw kolonɛli cɛ 5 i y'a faamu wa jamana bulondalakenw kolonɛli cɛ 5 ni bɛɛ ka kɔrɔ ni tagaju ye mais tagaju o de bɛ kolobaw kari olu nana kana olu nalen kana ka se kana fanga ta u y'a buluku k'a buluku olu bolo u y'a lajɛ an fakɔrɔba jumɛn bɛ n'anw dalen don o la olu kun dalen don bandaw la u taara bandaw ta ka na n'o ye ka bandaw wele k'o to foro kɔnɔ u ye bandaw wele k'o kana kɛ président ye bandaw yɛrɛ b'a la kaba ɲɛna dɛ sa ni ji ma tigɛ i y'a fɔ kaba in a bɛ sɔn ka kɔgɔ dɛ ni ji ma tigɛ tigaw bɛ kisɛ dɛ ni ji ma tigɛ papa ko bandaw ko ji ko kuma ni foro ko kuma ni kaba ko kuma tɛ k'i ka na i ka kɛ président ye anw ye fanga ta na an dalen don e bandaw de la bandaw b'o daba bila ka na kɛ fanga président ye depuis y'a sɔrɔ bandaw de tun bɛ wele ko Musa Traoré ka Arnold Schwarzenegger cɛ belebele jamajan mun tun bɛ bandaw Musa Traoré kɔfɛ ni ani Birisi tun bɛ n'u ye mankan kɛ Musa Traoré wagati dɔ la n'a ma da Birisi la a bɛ na ni bandaw ye n'a parce que o y'a sɔrɔ a yirala Musa la ko Birisi Umaru Jalo ala ka lahara sɔn sumaya ye k'o de bɛna ko ka na coup d'état kɛ i y'a faamuya wa bandaw bɔcogo filɛ nin ye Mariamu o y'a sɔrɔ sud-africain minnu bɛ yen n'olu bɛ Kayi sanubɔyɔrɔ la olu bɛna ka Mali sanu bɔ ka Mali sanuba bɔ ka bɛɛ kɛ su ta ka bɛɛ bila i y'a faamuya wa su kɛsu kɔnɔ chrétiens ka kɛsu in kɔnɔ yen nɔ i n'a fɔ u ka mɔgɔ dɔ de sara i y'a faamuya wa ko o kilo o cɛ belebele jamajan minnu n'u bɛ nkalon tigɛ k'o sara o kilo sanu olu b'o de bila i y'a faamuya wa su kɛsu kɔnɔ k'o datugu o bɛ na ka bɔ sud-afrique ka na Bamakɔ ka bɔ Bamakɔ ka sɔrɔ ka taa i y'a faamuya alors que avion tun bɛ wuli sanubɔyɔrɔ na direct ni sanu ye fo sud-afrique donc u commencera k'u menacer o la maintenant u b'a fɔ ko dɔ sara u bɛna tɛmɛ sanu bɛna tɛmɛ Bamakɔ aéroport fɛ u minɛn'o la tuma min na i y'a faamu bandaw de ko k'o tɛ kɛ bandaw ko k'o tɛ kɛ o kɛra o bilacogo ye ka bɔ u kɔ an b'a bɛɛ kalama donc sisan nɔ o danaya mun n'o tun b'o kan o nalen o famana voyage ma parce que bandaw ale ni Musa Traoré olu ye voyage da mun kɛ olu tun bɛ avion kɔnɔ bandaw depuis o bɔra o Musa Traoré kɔ o tun ma vɛsi don o nana o vɛsi don daminɛ i y'a fɔ k'o voyage daminɛ k'o avion kɔnɔ don daminɛ o ko sisan kɔni ko non k'a banna ko ja diɲɛ bɛ aridinɛ kɔnɔ ni ne tun ye ne ka ɲinifɛn ye i y'o faamu donc o bandaw fana nana ka na sɔn tubabuw ta ma kolonɛli cɛ 5 u y'o siri k'o siri 5 cɛla ni tamanin tɛ u yɛrɛ y'u sigi u sigilen alhamdulilayi rabbil alamina an bɛɛ ɲɛ b'a la ko bɛɛ taabolo ɲɛna kolonɛli cɛ 5 ko bɛɛ taabolo ɲɛna bi sisan u nana mun kɛ cɛkɔrɔba kelen tun bɛ yen depuis anw fitinin cɛkɔrɔba in bɛ Mali dɔn a bɛ Mali taabolo dɔn a bɛ Mali maracogo dɔn a kalannen don anw bɛ fɛ ani minnu ka baara kɛ a b'olu ka kan fɔ olu ka papier b'a bolo ani munna a ma fanga sɔrɔ parce que la anw ye fanga minɛ minnu na n'o ye Bakura den Bugurisiri muso Tafesiri Bali den tubabu don i y'o faamuya wa maintenant an k'o wele ka na n'o ye Choguel Kukala Mayiga ye u nana ni o ye n'u ko parce que jamana cɛkɔrɔba tan o jamana fiyɛnen don i y'a fɔ ɲɛmɔgɔ cɛkɔrɔba tan o ɲɛmɔgɔ fiyɛnen don i y'a faamuya wa donc ni cɛkɔrɔba tɛ kulu o kulu la o fɔ o kulu ma ko don ka sigi
u nana n'o cɛkɔrɔba in ye n'u ko k'u bɛna dabiri denmisɛnninw dala yɔrɔ min na cɛkɔrɔba bɛ na n'u ko k'u bɛna bɔ denmisɛnninw ni fɛɛrɛ cɛ cɛkɔrɔba bɛ na alihamudulilayi arabil alamina jamana ba sigira ten tɔ aw politiciens aw minnu ye nin janfa juguden ninnu bɛɛ kɛ aw ka bɔ kule la aw ka bɔ tila la k'aw bɛna mun de fɔ anw ɲɛna Mopti o donsow a jar'u ye donsow b'a dɔn pɛrɛ buwa tile ni sisan tɛ kelen ye a jara Mopti rebelles ye u b'a dɔn buwa tile ni sisan tɛ kelen a jara jadisiw ye u b'a dɔn buwa tile ni sisan tɛ kelen a jara terroristes ye bɛɛ b'a dɔn buwa tile ni sisan tile tɛ kelen ye donc anw kun b'o de nɔfɛ sinon kɛlɛ daminɛla ka fɛti to Bamakɔ ka kɛlɛ ban ka fɛti to Bamakɔ i y'a faamuya wa sɔrɔdasiw bi ka faga Bamakɔkaw bɛ fɛti la sɔrɔdasiw bi ka faga boîte de nuit falen don sɔrɔdasiw bi ka faga i y'a faamuya wa saliw falen don concert la sɔrɔdasiw bi ka faga i y'a faamuya wa sɔrɔdasiw bi ka faga foyi ma foyi bali Mali kɔnɔ parce que u kun kɛlen don ka sɔrɔdasi faga kɛ Fali Sara Bociba la ninnu nana bi bi in na u nalen ka tila ka dusu don bɛɛ kɔnɔ ka kɛ jamana fɛ ka dusu don bɛɛ kɔnɔ ka jamana wuli ka dusu don bɛɛ kɔnɔ fasoko la ka mɔgɔw ka ka tubabuw ka janfa yira ka fasodenjuguw ka janfa yira ka baso kɔnɔ jugudenw ka janfa yira mɔgɔw la n'o ye politiciens k'o de kana fɔ k'olu ye zo ye aw tɛ zo a ye zondenw de k'a kana fɔ k'aw ye kalabanci aw tɛ kalabanci a ye kalabancidenw de k'a kana fɔ ko aw ye namima aw tɛ namima a ye namimakolondenw de an y'a fɔ piyan n'a jara mun ba ye an y'a fɔ n'a jara mun fa ye an y'a fɔ kalabanci plus galontigɛla e tɛ k'ala faso feere aw ye kalabanci plus galontigɛla e tɛ k'ala faso feereladenw an y'a fɔ Macron bɔra k'a fɔ faransigaw ka bajuke den a bɔra k'a fɔ aw ɲɛna k'a ye galontigɛlaw de k'an kana da u la hali n'ale m'o fɔ an kun datɔ tɛ aw la parce que i y'a fɔ seri man kalan dɛ mais a m'i ka an ka galama ja o de b'a kalaya fulamuso nɔnɔ suman ko galama ɲɛni gɛnɛ tintin de kan aw ko cogo di fulamuso nɔnɔ suman ko galama ɲɛni gɛnɛ tintin de kan aw ko cogo di ni mun y'a ba den u ka bɔ ni mun y'a ba den u ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ni mun y'a ba den a y'a ɲɛfɔ kɛ an tɛ se ka kuma an fasoko la faso bɛ ka ci an b'an fa kan mɛn an fa kan tɛ se ka fɔ an ɲɛna fo wali fa kan an fa taabolo tɛ se ka fɔ an ɲɛna i y'a fɔ adamaden kuma min yɛrɛ t'i ka kan na i tɛ kan mun mɛn n'i ka jamana bɛ ka mara n'o ye i y'a fɔ i t'a dɔn k'i ta tiɲɛna o tɛ jɔn kɔnɔ jɔndenya ya o tɛ jɔndenya ya ni mun y'a ba den ni an ka kɛ dalen bɛ kulu la ni mun y'a ba den colonel cɛ duuru bɛ yen n'i y'a faamuya barika bɛ na ala ka n'i don subaga kɛlɛ la ko barika b'i la i n'i ka barika bɛn n'i taara subaga kɛlɛ la ni dalilu t'i bolo subagaw b'i don barika ko t'o la i kelen ba man kana wolo n'i sɔnna k'i ba ka gɔyɔ ka di f'i ka sɔn ko dɔ fana ba ka foronto ka farin n'i sɔnna k'i ba bɛ se nugubala yɛlɛ la f'i ka sɔn fana ko dɔ fana ba bɛ se sɔ tobi la n'i sɔnna k'i ba bɛ se sɔ tobi la i ka sɔn ko dɔ fana bɛ yen ko mun ba fana bɛ se ɲɛɲɛkini tobi la i y'a faamu mɔgɔ kelen ba man kana wolo politiciens a y'a k'aw ba kama aw ka fara ɲɔgɔn kan aw ye faso tigɛra aw la baso tigɛra aw la aw bɛ se ka mun ɲɛ bilen papaga aw jigi ye tubabu minnu olu yɛrɛ y'aw kɔ bila aw min a y'a ɲɛfɔ an ɲɛna kɛ cɛbakɔrɔ n'i y'i ka décision ta fa ko t'a la ba ko t'a la cɛbakɔrɔ n'i y'i ka décision ta n'i k'i b'i ba lamɛn i ka décision na i tɛ se ka foyi kɛ cɛbakɔrɔ n'i y'i ka décision ta n'i k'i b'i fa lamɛn i tɛ se ka foyi kɛ cɛbakɔrɔ ka décision o ye cɛbakɔrɔ ka décision de ye bilayi talayi karamɔgɔw bɛ ka kuma dɔ fɔ a bɛɛ nkalon ala ta tɛ mɔgɔ si ye ala y'i da i kɔrɔbayara bilahi n bɛ nin kɛ n tɛ nin kɛ ala ko t'o la o bɛ bɔ i yɛrɛ de la ka kɛ cɛbakɔrɔ ye ala tɛ mɔgɔ si kɛ cɛbakɔrɔ ye ni ala y'i da i fa ni ba y'i lamɔ i kɔrɔbayara ka ban ɲuman ni juguman i fa seko t'o la i ba seko t'o la ɲuman ni juguman i k'o kɛ ala seko t'o la ɲuman sira i yɛrɛ de b'o ta juguman sira i b'o ta k'i kɛ fugariden ye i y'a faamu ani k'i kɛ cɛkisɛ kɔnɔ cɛden ye ala ko t'o la o y'i yɛrɛ dusu ye parce que cɛbakɔrɔ ta y'a yɛrɛ nin de walayi halala foyi tɛ cɛbakɔrɔ la ka tɛmɛ i yɛrɛ nin kan aw bɛ mun nɔfɛ fadenw denmisɛnnin fitininw i
y'a fama olu bi ka wolo ka kɔrɔbaya ka taa marifa ta k'u bɛ faso défend olu kɔ olu fa n'u baw olu bi ka t'o kɛ jamana mun ye aw ma se k'o jamana défend f'aw k'o jamana feere aw den filanw aw denw bi ka taa école la dɔw denw bi ka taa jamana kumabɔ aw ma olu minnu ye olu minnu denw bi ka taa jamana kumabɔ aw ma se ka miiri aw yɛrɛ woloden na ka miiri aw yɛrɛ si hakɛya la k'o denmisɛnninw accompagner ni mun ye ni politiki ɲuman ye f'aw bɛna jamana ci k'o tɛ fɔ aw ye an y'a fɔ a ye n ban bala k'i fiyɛ sitan den toro yirijugu feere tɛnɛn den toro yirijugu ladɔn cɛ man ca o bilahi tala a tɛ tiɲɛ dɔn tiɲɛfɔla man ca dɔ bɛ tiɲɛ fɔ mɛ o tɛ tiɲɛtigi ye dɔw yɛrɛ ye tiɲɛtigi ye tiɲɛ man d'o ye tiɲɛ ka di dɔ ye ale yɛrɛ tɛ tiɲɛ baara kɛ tiɲɛ baara ka di dɔ ye o tɛ tiɲɛ fɔ tiɲɛ dɔ bɛ tiɲɛ fɔ mɛ o t'a lamɛn dɔ b'a lamɛn o t'a kɛwale kɛ cɛbakɔrɔ man ca dɛ ne de ye bala ye cɛw tɛ se ka mun fɔ ne balaba de b'a fɔ n'i ye mun fɔ n'i kun bɛ ci ne balaba de b'a fɔ n'i ye tiɲɛ mun fɔ n'i da bɛ fara ne balaba de b'o fɔ wa n kun tɛ ci n da tɛ fara papaga fɔ den aw ye mun den sugu ye a y'a ɲɛfɔ an ɲɛna kɛ aw ye mun den qualité den sugu ye politicien ni mun y'i ba de dɔ ka bɔ conférence a ma dɔn conférence ko o suma cira aw nun na a ye bɔ ni mun bɔra zen cɛkɔrɔba fɛn o fɛn n'i bɔra mɔgɔ o mɔgɔ n'i fa ye politicien ye n'i fa bɔra an b'i fa cɛ ta bilayi talayi ka nɔgɔ busan ni maliyirini busan a yirini kunnamani an b'an pan k'a tigɛ k'a bɔrɔtɔ n'an y'a bɔrɔtɔ an b'i fa karawasi fo k'a barakɔrɔla tigɛ an b'i fa gɛnɛ tintin bɛɛ ci ni mun y'a ba de o ka bɔ ni mun y'a ba de o ka bɔ bala sara bala wɛrɛ sara ni jugu ni tɛna kɛ faso kɔnɔ ɲɛmɔgɔden ye dɔ kɛra o an tɛ mɔgɔ si musalaka tolérance zéro a ye bɔ an n'aw fa n'aw ba cɛ n'aw bɛ miiribali den tasibali den ninnu kɔnɔ wo kelen ninnu y'a fɔ bɔnbɔn bogolo y'a fɔ dabakala sɔn tɛ bɔn tɛ adamaden sogo to dun sinɔn aw naji tun bɛ kunna muso de b'a jugu wolo aw ba y'a jugu de wolo faso bɛ nin cogoya la mɔgɔ bɛ bɔ o faso kama faso bɛ nin cogoya la mɔgɔ bɛ na ni politiki kuma jumɛn faso bɛ nin cogoya la aw bɛ na ni mun de élection ko kuma an da la faso bɛ nin cogoya la aw bɛ na ni mun jamana ci an da la a jɔ ta i jɔ kana taa yɔrɔ si dɛ Basiri Sakho drogué Basiri Sakho ouais je suis un drogué c'est vrai mais n'i fa ye ne b'a sa i fa de bolo n'i fa ye drogue feere dabila ne bɛ drogue min dabila i y'a fɔ ne bɛ drogue ta dabila i fa de bɛ drogue furakisɛ feere ne ma drogue min ni ne b'o min n'o ye joint o y'i ba bojalan de n'i ba ye bokɛ dabila n bɛ drogue min dabila n b'i ba bojalan ne b'o de min donc n'i ba ye bokɛ dabila ne b'a dabila Basiri Sakho n'i ba ye bokɛ dabila n bɛ joint min dabila n'i fa ye furakisɛ feere dabila n bɛ sɔrɔ ka n bɛ drogue ta dabila Basiri ne ye drogueur mun ye mais ne ye drogueur mun ye drogue min o ma ne bali ka e ba jogɛ i ba tɛ mɔgɔ wɛrɛ parce que i ba tɛ satisfait ni mɔgɔ ma drogue ta e ba a bɔ man di koyi o de kama an bɛ drogue ta ne y'a y'i fa la koyi wa ale de fana i ba de fana y'a fɔ ne ye ni drogue tɛ mɔgɔ si t'a satisfait Basiri Sakho merci non donc o de don quoi adamaden i kɛra cogo o cogo i yɛrɛ ka miiri dɔɔni i ka taasi dɔɔni i y'o faamuya wa n'i yɛrɛ miirila ka Mali lajɛ i bɛ hinɛ Mali la n'i miirila ka faso lajɛ i bɛ hinɛ i y'a faamuya wa 100 ans jamana in ma basigi 100 ans e fa ni ba ni e yɛrɛ bɛ Bamakɔ mais Mali dan tɛ Bamakɔ ye 100 ans sɔrɔdasiw bɛ ka faga 100 ans gendarmew bɛ ka faga 100 ans policiw bɛ ka faga 100 ans osofɛrɛw bɛ ka faga 100 ans douaniers tɛ se ka hali sunɔgɔ baara fɛ mais politiciens de bɛ yen dɔrɔn i y'a faamuya wa accord kolonden signéw la politiciens de bɛ yen dɔrɔn nanzara kolondenw dɛmɛni la politiciens de bɛ yen dɔrɔn tubabuw sago fɔli la politiciens de bɛ yen dɔrɔn tubabuw sago papier signéni la anw faso kɔnɔ k'an k'an sigi k'o lajɛ ko parce que ko politique ko b'a dama yɛrɛ politicien bɛ kɛ ɲamadenya ya politicien bɛ se ka kɛ ɲamadenya ya i ye politicien de politicien bɛ se k'e fa wusa n'anw fa ya politicien o kɔrɔ k'e ba ka wusa n'anw ba ya politicien o kɔrɔ ko e ye jamanaden anw tɔw ye jumɛn ye
mɔgɔ si fa ma lɛtiri ci ala ma ko n den kɛ maliyɛn mɔgɔ si ba ma lɛtiri ci ala ma ko n den kɛ maliyɛn ala de y'a dɔn ka anw kanu k'anw kɛ maliden n'a tun y'an kɛ jamana wɛrɛ mɔgɔ anw tun bɛ san denyɛrɛnin o ala mun y'a kanu k'anw ni malidenya ka kan k'an bɔ k'an faw kɛ maliyɛn k'anw baw kɛ maliyɛn k'an faw den ye k'an baw den ye k'an ni malidenya de ka kan o ala de y'a kanu ka mali dugukolo k'anw ka sanu bila a kɔrɔ ka jama bila a kɔrɔ ka lulu bila a kɔrɔ ka bɔrɔsiti bila a kɔrɔ i y'o fɔ ka petrɔli bila a kɔrɔ ko parce que k'anw malidenw de n'a ka kan mɔgɔ wɛrɛw bɛna ka na anw faw kɛlɛ k'anw baw kɛlɛ k'anw faw kunkolo yɛlɛma k'anw baw kunkolo yɛlɛma k'o dugu jukɔrɔfɛn ta ka taa n'o y'u fɛ yen anw bɛ wuli k'anw b'o fɔ e saraka den bonbonbogolo den barakɔrɔsi den e bɛ na ko anw k'o to yen ko parce que k'e ye politicien Mali sanu a bɛ don Europe mais maliyɛn sanu Mali sanu tɔni kelen o don ka di Europe ka tɛmɛ maliyɛn den kelen kan Burkina sanu o tɔni o don ka di Faransi ka tɛmɛ Burkina bɛ kelen donni kan i y'a fɔ Guinée brɔsiti o kilo o tɔni don ka di Burkina Faransi ka tɛmɛ Guinéen den kelen kan Guinée dugu jukɔrɔfɛn don ka di ni Guinéen den kelen parce que dugu jukɔrɔfɛnw olu valeur ka bon n'anw ye dugu jukɔrɔfɛnw olu ka kusa n'anw ye dugu jukɔrɔfɛnw u b'o fɛ n'anw ye dugu jukɔrɔfɛnw u mago b'o la n'anw ye anw ka ɲɛnɛmaya u mago foyi t'o la fo anw bolo dugu jukɔrɔfɛn an bɛ wuli o kɛlɛ la Batar den min jɔ k'i bɛ manamanakan fɔ an ɲɛna o kɛlɛ la Burkinabew k'aw fo k'aw barikada Burkinabew k'aw tɛgɛrɛ fɔ aw kun Burkinabew aw kana Traoré labila aw bɛɛ ka kɛlɛ kɛ Traoré La Guinée bɛɛ ka kɛlɛ kɛ Doumbouya ye La Guinée bɛɛ ka Doumbouya dɛmɛ Mali kɔnɔ bɛɛ ka Assimi n'a ka gouvernement dɛmɛ bɛɛ ka Doumbouya n'a ka gouvernement dɛmɛ bɛɛ ka Traoré n'a ka gouvernement dɛmɛ Burkina kɔnɔ a ka tɔ to anw bolo ne balaba kɔni bɛ yan cɛ o cɛ n'i ba den n'i bɔra Assimi kama n b'i ba tar sauter n'i bɔra colonel cɛ duuru kama ne bala b'i ba tar sauter n'i bɔra Choguel ka gouvernement kama n b'i ba ɲɔgɔn 3w ba ɲɔgɔn.com n b'i ba siri dɔrɔn n b'i i ba minɛ dɔrɔn i y'a faamu ka gileki bɔ i ba la ka meloti k'i ba tɛgɛ la ka kamankɔrɔla kɛ tan k'i ba sen siri ka tuluni k'i ba kamankɔrɔ i y'a faamu n bɛ tuluni tulu ka tuluni n b'o k'i ba kamankɔrɔla ni fila la i y'a faamu ka n sɔnni to yen k'a lɛse k'i ba ɲɔgɔn Bilal ni musokɔrɔba taara kɛrɛ kan n bɛ taa nɔfɛ ni musokɔrɔba taara kɛrɛ kan hali n'a kulela n t'a dabila n b'i ba ɲɔgɔn i ba bɛ yɛlɛ fo k'a yɛrɛ faga 3w ɲɔgɔn ka yɛlɛ ka faga point yawo fɛrɛ n b'i ba ɲɔgɔn a bɛ yɛlɛ fo k'a yɛrɛ faga i ba nisɔndiyalen bɛ taa lahara parce que n bɛ k'a ɲɔgɔn saraka den ninnu. One love à vous tous. Kanabalaba. Macron Fransikaw ka bajuke di Macron a ko ko aw politiciens ko aw ye jamana ci Fransikaw ka bajuke di Macron ko ko aw politiciens de Mali ci aw ma se ka kuma bajuke di denmisɛnnin jugeli ko fɔlɔ mana k'a ba filɛ o n'a bɛ ko ɲɛna k'a ba bɛɛ y'a ka go de Macron jugeli ko fɔlɔ a kɛra a ba filɛ o ba filɛ in de filɛ n'a kun a n'a y'a faamu wa a ba filɛ a y'o ba filɛ kelen de furu o bilakoro o tɛ fadon kuma suludenya ye anw fɛ yan o bilakoro bɛna sigi k'aw manipuler o fara saba bɛna sigi k'aw manipuler aw den filanw aw bɛ dɛsɛ ka faso bɛɛ feere bilakoro nɔfɛ aw kana se k'a bɔ cɛkɔrɔbaw bolo Faransi président kelen Macron ye bilakoro fara saba i y'o faamuya wa an bɛ nin ɲɔgɔnna bilakoro minɛ k'a bolo ko k'a y'a ci cɔ fɔ a kun a y'a ta cɔ a y'a bila cɔ k'a y'a ci cɔ ta kun ka Macron ɲɔgɔn bilakoro k'a bolo ko i y'a fɔ a ka gilikiba jɛmani don a la ou bien a couleur bleue k'a sigi i y'a faamu a ka wasanba fɔ a kun n ye n ka biyɛni fili kɔ t'u la biyɛni kalama fili kɔ t'u la a ye yiri la ma lɔn a ye fura la ma lɔn ma lɔnba ma lɔn jeliden kamalen jeli fo kun tɛ n taara sɔrɔ sunsun bolo la n taara sɔrɔ jalaba bolo la fa fila bɛɛ ba fila bɛɛ fila fila ko bali tɛ mɔnɛ bɔ saba saba ko bali tɛ mɔnɛ bɔ ma yi do ko ne la ne tɛna maa ye tugun ma fi ne mɔ ni mɔ jɛlen mɔ ni mɔ bada la kɔnɔni ne tɛna maa ye tugun ne bilakoro an bɛ taa wari fili sirabada la i y'a faamuya wa ni mɔgɔw bɛ nalen Macron ɲɔgɔn bilakoro ka selimaden fini don a la n'a ye kamalenkɔrɔ minɛtɔ ye f'a bɛ fugulan bɔ a kun na k'a nɔngɔnkuru turu o bɛ fila d'a ma o bɛ dɛrɛmɛ d'a ma bilakoro fara saba k'aw bɛna an ka jamana cogo ye a ba kaya ni mun y'i ba di o ka bɔ politicien fɛn o fɛn n'i bɔra an b'i ba tar sauter cɛnin tɛ ko daminɛ k'a dabila i m'a bila foronto mugan na an b'aw bɛɛ bila foronto mugan na
deli de bɛ foronto kɛ nana ni foronto bɛ kɛ kukura a bɛ fili trafic la commerçant tɛ ko daminɛ ka dabila ni ko mun ma ɲi commerçant garijɛgɛ ma a t'o kɛ ni mun y'i ba di o ka bɔ un jeune un drapeau maliyɛn den kelen o kelen o bɛɛ n'a ka drapeau faso kanu maliyɛn den kelen o kelen o bɛɛ n'a ka drapeau n'aw k'aw bɛ faso ci ni faso drapeau bɛ faso bɛɛ kan na n'aw ko ko mɔgɔw tɛ faso fɛ fasoden kelen o fasoden kelen n'o ka drapeau b'a bolo n'aw ko ko aw bɛ mɔgɔw labɔ politicien jugudenw n'a y'a sɔrɔ bɛɛ ka drapeau b'a bolo n'aw ko k'aw bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan conférence la fanga contrôle la ni bɛɛ nana ni drapeau o tɛ discours ban pewu ya maliyɛn den kelen drapeau kelen mali de bɛna kɛ jamana ye maliyɛn o maliyɛn n'a si ka ca san 18 a ka drapeau b'a bolo ka yala o ye faso kanu de ye o kɔrɔ aw kana aw yɛrɛ sɛgɛn an tɛ mɔgɔ lamɛn anw b'an faso de fɛ anw ko an faso maliyɛn den kelen drapeau kelen un jeune un drapeau ka mali bɛɛ lajɛlen fo nin tɔn vraiment nin kɔrɔ ka di quoi nin ye faso jɔ ye nin ye baso jɔ ye cɛ ni muso bɛɛ mɔgɔ kelen drapeau kelen